balimaw jatika wale mɔgɔ bina jaraka mɔgɔw u ye mobili baden de jeni an bɛ yɔrɔ min na ko bi Mali ni Lajinɛ frontière fanfɛla la malien minnu bɛ bɔ ka taa Lajinɛ frontière la a y'aw kɔlɔsi dɛ Bamako ni Sibi cɛ la u ye mobili caman baden de jeni awa kita sira fana an ye mɔgɔ ka alerte fana ye o yɔrɔ la mɔgɔ bɛ ka bɔ réseaux sociaux kan ka fɔ ko siraw ko blocicité a Canada u la dɛ n'a y'aw ta o fɛ a b'a ka mobili perdi mobili baden de jeni na n tɛ dogo aw la binaka mɔgɔ ninnu bɛ ka tiɲɛni yɛrɛ de kɛ bi n tɛ dogo aw la dɛ bɛɛ ka to i ka so mɔgɔ dɔw yɛrɛ y'a kɛ extérieur la k'u bɛ bɔ marifa ci kan bɔra dɔrɔn u disperser la n bɛna bɛɛ lajɛlen bɔ ka yira la aw ni an ka jɛ an ka najɛ ɲɔgɔn fɛ fɔlɔ nin ye mobili minnu jenina wala nin kɛra Sibi de nin kɛra kunu Sibi aw bɛ ɲɛ bɛ mobili jenini na dɛ wala n ye sɔn b'a kɔrɔ quoi aw yɛrɛ k'a lajɛ nin mobili de jenini ye sira la tantɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la dɛ mobili de jenini filɛ sira la tan aw bɛ ɲɛ b'a la dɛ an y'a mɛn fana k'u ye chinois dɔw fana ta k'u ye chinois dɔw fana minɛ ka taa n'u ye wala an y'o information dɔ sɔrɔ ko chinois dɔw ko tero ye chinois dɔw fana minɛ ka taga n'olu ye bon an y'o information fana sɔrɔ mais ne bɛ mun kɛ ni fɔ bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la bɛɛ ka to mɔgɔ n'i bɛ Bamakɔ kɔnɔ ala kama a ye to Bamakɔ kɔnɔ aw kana fɔ k'a bɛ bɔ Bamakɔ da fɛ ka taa yɔrɔ la a ye ala minɛ minnu bɛ fɛ ka na Bamakɔ ne bolo a y'a to yen fɔlɔ nin wagati la risque bɛ yen transition vidéoman mana aw nɛgɛn ou bien journaliste kirikaraw ka bɔ k'aw nɛgɛn aw ka sira ta ni ko y'aw sɔrɔ aw yɛrɛ de ka ko laɲininen don dɛ yɔrɔ bɛɛ bɛ danger de la bi n tɛ dogo aw la n bɛna image wɛrɛ fana yira aw la dabalibanko et puis encore n b'a fɔ an ɲɛna sisan nɔ u bɛ ka n'u y'i sɔrɔ ni binaka mɔgɔ ye mɔgɔ sɔrɔ san dɔrɔn u b'o faga di donc n bɛna image filanan fana yira aw la an bɛ jɛ an b'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ dugawu k'an ka jamana ye mun bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ bi k'u ye chinois mɔgɔ 9 bɛɛ minɛ mɔgɔ 9 bɛ taara mɔgɔ joli de k'u y'o minɛ ka taga n'o ye an y'o information fana sɔrɔ donc aw ni an ka jɛ an ka nin vocal lamɛn wala an ka nin video fana lajɛ a b'a kɛ to n bɛ volume k'a la an ka jɛ ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ 6h pile wala si fo sisan aw ma sira sɔrɔ an filɛ kita poste de la kan ale fo yan fɛ jama de bɛ fan bɛɛ a bɛ tulo la risque kɛn don l'autorité de don ni wula ni n'u ka siraw ma bɛn peut-être i bɛ se ka don mais ne kɔni ma mun fɔ bɛɛ ka to i ka yɔrɔ la a ye farati dabila a kana fɔ k'a bɛ don mobili kɔnɔ ka taga yɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ ne bolo a y'a dabila nin wagati la wallahi i ni bɛ to koko la ka n'o ko natɔ k'i bɛ don o la binaka mɔgɔ kɛlen bɛ ka Bamako blociste sigi ni mɔgɔ y'a sɛbɛn ko blociste a fɔ k'a tigi yɛrɛ ka mobili ta ka taga yala a banna dɛ aw kana maa si ka kuma lamɛn dɔw bɛ wari ɲini de la parce que u b'a dɔn n'u ye nin fɔ transition mɔgɔ bɛ wari d'u ma ne kɔni b'aw conseiller a ye to aw ka so o ye ne ka conseil ye o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka b'a la an ye fɛn dɔ fana an bɛ n'o yira aw la sisan nɔ o ye dabalibanko de ye ko dɔ kɛra a filɛ nin ye voilà a filɛ nin ye aw tulo bɛ marifa ci kana de a ye marifa ci ka mɛn bon mɔgɔw de filɛ ka boli tan cogo la marifa ci ka ne filɛ tantɔ an ye nin fana sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ u traumatiselen don donc ne b'a fɔ a ɲɛna aw bɛɛ ko ka di ne ye a ye to aw ka so o ye ne ka conseil ka di bɛɛ lajɛlen ma aw kana farati ta k'a bɛ bɔ k'a bɛ taga yala yɔrɔw la bon solution tɛ dɔwɛrɛ an ye solution fɔ aw ɲɛna solution tɛ ka taa mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan réseaux sociaux kan ka taa tamasegi dɔw labɔ a ye Mali tɛ diviser kuma in ta ɲɛ koyi a bɛɛ ni kɔrɔnɛ cɛ kuma tɛ se ka Mali libérer bilen marifa contre marifa o dɔrɔn de ye solution ye bi n bɛ ka tiɲɛ de fɔ a ɲɛna kuma muguba in t'a ye dɛ wallahi n'a bɛ kɛlɛ k'a kɛ an ɲɛ tɛ Iran musow de filɛ ka marifa ta tan a y'a lajɛ tantɔ a y'a lajɛ Iran musow de filɛ ka marifa ta k'u b'u ka jamana défend cɛw Iran maa miliyɔn 10 ani kɔ o de filɛ ka marifa ta k'u ka jamana tɛ ci parce que u ka jamana mɔgɔw y'i ɲɛsin u ma
c'est-à-dire abo ga Assimi deme Assimi bané be ka Assimi ko comme alete marfa di malien ma Assimi banga marfa di donso ma Assimi ko tayi banga marfa di kamro recruta bano be ma abe fanga de ma choko jime awni ala na krache o kuma marfa kisebe bo on dabara de ko nan kuma na ko be atoko binaga mo ko marfa bla angana marfa yini de angana jama yini ga meta mun kere de aw sigi zirina la réseaux sociaux kan billahi tallahi wo beta ko be mine ba mako kono enno naga la yinde de mais kele de beke aya de aya muso de flaka taka marfata Iran anga jango image la je ne Iran muso de ta aya te muso la abenya balade muso de flaka marfata a ben alache muso dimingo tu ko be fara chewka parce que ubuga jamana fe kanu bebe saku bebe sadi ube marfata ima américain on se kata dugu masra fe parce que uga jamana armé le peuple est armé et c'est la dugu ni tara dugu matrobi ubi meno bifa parce que uga dugu gabu iranga boni mali fo iranga boni mali piou mais oluga jamana sécurisé iranga boni mali fo atakana ira jamana bele badi ma million de be marfa diroluma parce que jamana nyamogo nyuma de du fen fen be adamaden bonya ika arme ngena masoro arme ngena ma ibo soro ne nyamogo ngena ma de soro ye nyamogo ka be jamana kuna ko arme affaiblir no nyamogo ka nga genga boyindi aben ko na che nyamogo tseka arme la be o échouera o desera o manga ali une seconde ke fangala aben niene ke mali président bi aben ko na che ma ni mo million kelema marfa soro ku forme ko ron te halalai be ali wulu ko ka be marfa chimba dama chene faso ne ka ke président mo ne mundu na ona sare me ka kuma meni ka kasi kwa an Assimi ne fanga soro domi anyu la si ngo mo ne do na ona 2012 la ni erebelu bolo ni azawadi mogo nunu abe ka foko nye mali jugu kame nunu fe nunu kadi awe ka temanka ne segu tungara munda ni erebelu nunu ka nunu nga desen kirikara chama be ne da chama bla rezo ka sari makuma be ne sari aya iranta sari hey ni ne ke mali président a ben ala na krache malien mogo million clé ni ma formé armée la koronte halalai hali bebe dumuni de ke sinyegelen tile kono o sari nyamogo de kana exemple ira quoi ni aye bi ira muso be marfata parce que u ganya mogo di u ga jamana de ay jamana ako nga ke mali fanga o abe fanga munde ke abe fanga munde ke ebe kule ke be mali fani ko ke be marfata simba foko ayi munde ke sa par exemple munte baere Assimi ko tatoko de ko baere billahi taala nu be se o ka genga bui atese ama de mejoko jima abolo ko kuma de doa no ay dunu ni balata aga kuma foka o da fara tanga ma marfa de tanga jamana betlana a benana che ni ay be bunyeka jamana yiga jamana sécurisé di e ga jamana me la chien fola na tukunu kamine ela o ma danga de doa 2012 nuru ya nga jamana kila fly tata azawadi indépendance fêté o mona o traumatisme ni kan foka angeliti ka gerane segu tungara billahi taala gerane ka tungaka awati ne kunse ka barake fo ka jene ka baraka an manifestation nante manifestation na ça geranga fembe kan quoi an go senga no goshike an kelenga kidali soro ko mana mine onata an munu yo kelekede wala sanga kidali soro de nyama dendo de be bo ko nyama denjugui c'est mo ne be ninga mo faga dugui na quoi munu ere kuma kele farasi na fa munu kuma foko farasi kan kan mai o mo kelon de bena o sogolon de be bobi ko anye maldenjugui parce que ango Assimi Goïta desera na simbe mali fe samba soro armée me mali bulu abolo ko problème kele me mali ko do rete ko yi ni ay jafa be kila imi sobe do yere madi jom se ka taka Algérie bi kibeta do Algérie hal ni limogon do Algérie sora suba yo bi tire kila bi parce que yuka jamana la beni parce que you armée jusqu'au dandi Amérique est première puissance de ma Amérique sorasi mana chung umunu ka sorasi dugo chogo ka do irambu mine o te cheya parce que you se wodo irlandi Amérique forle no ni ira mais muna kele dun chara ma den kayire haram c'est net ne for dion de anga jamana kuna kwa ya fakani mona di sari ki banga armée la be ki tanke sunguruba entretien mani wa kera besi de ngana anya batulu nyange avion babulu a tarafo mali télévision so la ko 80 milliards chouena munde borula
abo me Iran awo me jamana jume ko révolution avec la kan tlokor la quoi ko ni asimite ko mali bébé diba asima wolu mali te ka fanga